aw chama ye nin kunnafoniya ninnu sɔrɔ journée kɔnɔna la k'a fɔ ko fɛn min ye Rusiw ye k'u ye sous-marin dɔw labɔ ko nin pétrolier min ni Américains b'a nɔfɛ k'a bɛ bi tɛ a bɛ se tile damadɔni ma Américains b'a nɔfɛ aw ye kibaruya caman mɛn k'a fɔ ko Rusiw ye sous-marin labɔ ko walasa ko ka taga nin fɛn ne ko avion de walasa ka taga nin navire ka escorter aw y'a kibaruya mɛn et Rusiw ma a démenti a kibaruya kɔni carina kosɛbɛ. Les forces armées américaines ont intercepté ce mercredi dans l'Atlantique Nord tant. Dans un message sur X, le commandement des forces américaines en Europe annonce que le département de la justice et celui de la sécurité intérieure des États-Unis, en coordination avec le département de la guerre, ont annoncé aujourd'hui la saisine de MV Bella 1 pour violation des sanctions américaines. Le navire a été saisi dans l'Atlantique Nord en vertu d'un mandat livré par un tribunal fédéral américain après avoir été suivi tant. Anciennement connu sous le nom de MV Bella 1, le pétrolier aujourd'hui appelé Marinera a échappé pendant plusieurs jours un blocus partiel des États-Unis autour de Venezuela. Or, ni Américains nga kunafondi so ye min fo mena doni nyafi au fana la sa sisolo. CNN a ira kafako, le navire avait été sanctionné par les États-Unis en 2024 pour avoir opéré au sein d'une flotte fantôme de pétroliers transportant du pétrole illicite pour ses liens présumés avec l'Iran et le Hezbollah. CNN ko fait mieux ni pétrole donné ni bateau bagné, hein, ko Américain qui est nyangili bolé ni bateau inka, ko kabi san 2024 ko kasabia ke ko bateau damadonu kumbe no bateau chaman kumbe no a fo minu mako bateau fantôme ba do bateau sumi ba don amna fo mobile sisa plaque de bala immatriculation de bala i b'a dɔn a plaque immatriculation fɛ k'a fɔ ko nin bateau in ni mobile nin jamana de ta don a bɔ nin jamana in de la bateau fana o tɔgɔ kelen don i b'a dɔn o senfɛ bateau bɛ bɔ nin yɔrɔ na a bɛ bɔ nin yɔrɔ na maintenant bateau fantôme ye jumɛn bateau dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ o bateau ninnu mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko a bɛ bɔ nin yɔrɔ in na wa fana o b'u dɛn ka tɛmɛ sira dɔ de fɛ comme n'a fɔra ɲɛna ko fantôme kɔrɔ de ko fɛn ma si dɔn bref. Donc, bateau fantôme, mais à bateau nous comme munke, ou comme bo, ka jiu tchachi, ou bo, kofe srani chama fait, ka taga Venezuela, parce que Américains ont sanction comme Venezuela pétrole ka. Nim bateau nous comme taga dugma sra de chama fait, ka taga pétrole ta, Venezuela, ka boni aye. Donc, Américains ont sanction négation, ko Venezuela pétrole ti bateau ni, mais au bel anim bateau nous comme taga. Ma femme, a fantôme ya jume, il sera foko ni jamana de bika ke sera fo ni jamana de bika ke fo ni tura bato ko kata fo asero la quoi. Selon CNN, le navire avait été sanctionné par les États-Unis en 2024 pour avoir opéré au sein d'une flotte fantôme de pétroliers transportant du pétrole illicite. Femi américain wa journal wera no Washington selon américain wa nyamo so wera selon Washington. Le pétrolier a transporté du pétrole pour la Russie, l'Iran et le Venezuela en violation des sanctions imposées par les États-Unis et d'autres pays. La télévision américaine rapporte que les gardes-côtes américains avaient déjà tenté d'arraisonner le pétrolier en décembre sans succès. Elle affirme également que durant la fuite, l'équipage aurait peint un drapeau russe sur sa coque, affirmant qu'il naviguait sous protection russe. Le bateau aurait été rebaptisé par la suite et Moscou aurait déposé une demande diplomatique officielle pour que les États-Unis cessent de le poursuivre. Deux autres pétroliers, Hyperion et le premier, sous sanctions américaines et qui ont émis un signal à mer des Caraïbes proches du Venezuela dans la semaine écoulée, sont également passés sous drapeau russe en décembre. Donc, Américains a nyafato la, olu koni bateau yi, akume olu ka nyangeli kona la sabla akume taga pétrole ta Venezuela, katara na ka di Irama, katla ka di Hezbollah fenama. Donc, okama ko olu ye a sanctionné. Ko ngako ka décembre, olu kumi bateau no fait, wi faka amene umaseka amene. Ko nya e fana olu ye bateau mine, ko bateau ye bateau fantôme ou fantôme fana dronte, ko bateau yi, ko olu ye bateau suit ko bateau yi irusuka drapeau kuntaka, n'est-ce pas? O ko lu kelenga bateau si wati mina, kelenga bateau bele wati mina de, ko ka bateau to bola jikaye,
k'u ye bateau tɔgɔ yɛlɛma ko ka tila ka Russie drapeau fana peinture kɛ a ka k'o bɛɛ to ji la ye k'a bɛɛ to ji la donc o kɔrɔ ye jumɛn n'i y'a ye u ka communiqué la u ma sɔn k'a fɔ ko marinera o kɔrɔ ye jumɛn u t'a lakodɔn k'a fɔ ko Russie ta don olu b'a kɛ bateau fantôme de wa olu b'a kɛ bateau min fana kamanagan de y'a kɔnɔmɔgɔw bila u k'a fɔ ko Russie ta don sinon u bɛ a gɛn waati min na Russie ta tɛ parce que a tigi dɔnnen tɛ drapeau tɛ a kan ni version jusqu'à présent Russie ma a démenti k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ donc an fana tɛna fɔ tiɲɛ tɛ an da ye fɔlɔ fɛn minnu bɛ a ko da fɛ an b'olu de ɲɛfɔ fɔlɔ i m'a faamu maintenant sisan bateau kɔni a minɛna américains ye bateau escorté u bɛna taa n'a yɔrɔ min na u bɛna taa n'a ye maintenant sisan mɔgɔw bɛ ka min ɲininkali kɛ o ye sisan Donald Trump nalen fanga la mɔgɔ bɛɛ y'a ye Ukraine ko koɲɛw la Trump ni Putin gɛrɛla ɲɔgɔn na hali occidentaux tɔw bɛ Putin nani min kɛ Trump tɛ sɔn ka Putin nani wa ni Putin ye min fɔ a b'o minɛ ka tɛmɛ occidentaux tɔw ta kan surtout européens ta kan donc mɔgɔ caman ko ko nin ye ninnu gɛrɛtɔla ye ɲɔgɔn na o tɛna bon mɔgɔw k'u yɛrɛ ɲininka nin gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛɛ kɔfɛ nin taa ni ka segin bɛɛ kɔfɛ yalima nin ye mankan dɔ de daminɛtɔla ye américains ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ni bateau ko in sababuya la wa est-ce que Russie bɛna jɛ ni a ye k'u ka bateau to américains bolo wa est-ce que américains fana bɛna bateau ko sama kosɛbɛ k'u ti Russie ka bateau di wa a ko bɛna kɛ cogo di a kuma bɛna kɛ cogo di a négociation bɛna kɛ cogo di o de kun faamu mɔgɔw la wa mɔgɔw bɛ fɛ ka dɔn est-ce que ni bateau ko in bɛ sɔn ka kɛ sababu ye ni nin jamanaba fila ye ni nucléaire tigi fila ye n'u bɛna kɛ ɲɔgɔn kan wa o de ye ɲininkali ye n'i ye a dan européen ma sini sɔgɔma bɛɛ Russie bɛ avion ta ka t'u ka bateau nɔfɛ walasa marifa ci ka daminɛ o y'olu sagoya ye parce que kabi midi fo sisan n'i ye européen ka chaîne fɛn fɛn ta à part les américains ni occidentaux tɔw ka chaîne fɛn fɛn ta u bɛ alarme de kɔnɔna la quoi risque d'escalade risque de troisième guerre mondiale risque de quatrième guerre mondiale risque d'affrontement c'est inédit tant olu bɛ exagération kɔnɔna la depuis midi parce que olu ka depuis a mɛnna depuis Trump bɛna waati min na olu ka laɲini jumɛn kɛlɛ yɛrɛ de ka kɛ quoi kɛlɛ ka kɛ parce que kɛlɛ dɔrɔn de b'olu arranger sama olu b'o kɔnɔna la fan dɔ fɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu sirannen don parce que mɔgɔ si tɛ kɛlɛ fɛ si cogo bɛɛ wɔɔrɔ n'a fɔra guerre mondiale mɔgɔ t'o laban dɔn olu bɛ k'o ɲininkaliw kɛ nka en tant que observateur Sissoko n'i ye Poutine observer ka Russie observer u ka réaction ni mɔgɔ caman ka réaction tɛ kelen et surtout kabi Poutine ka Ukraine ko daminɛna fo bi Poutine ka réaction ni mɔgɔ caman ka réaction kɛcogo tɛ kelen a tɛ réagir à chaud a t'a teliya ka réagir ni mɔgɔ y'a nani a t'a ta sara ni mɔgɔ y'a bugɔ a t'a ta sara il prépare a b'a ka riposte préparer a b'a ka réponse préparer i b'a sɔrɔ min b'a bolo ka fɔ min b'a bolo ka kɛ a y'a labɛn mais i tɛna mɛn a da wa i t'a senti a la fana il n'est pas émotif a tɛ fɔ ten i t'a dɔn a la fana a kuma kɛcogo fɛ américains ye Russie ka navire dɔ saisi même ni navire fantôme don parce que c'est une précision qui doit pas être oubliée parce que américains m'u ko sinsin de k'olu ye navire fantôme de minɛ k'u ma Russie ta minɛ américains o ye américains ka dalaminɛkala ye u ma Russie ta minɛ dɛ u ye navire fantôme de minɛ wa a navire fana n'i y'a ye olu y'a minɛ parce que olu y'a fɔ ko mɔgɔ kana don Venezuela a bɛ ka don ka taga pétrole bɔ donc est-ce que n'i ye Poutine ka réaction jateminɛ yɔrɔ caman na i b'a ye ni makɔrɔ ninnu fɛn dɔ sisan i b'a sɔrɔ kabi 13h o b'a sɔrɔ makɔrɔ bɔra ka déclaration baw kɛ ka kuma baw fɔ Poutine tɛ ten ni ye Poutine observé kabi Ukraine ko daminɛ ka na se sama il n'est pas comme ça genre voilà mun bɛ émotion yɔrɔ la n'i ye Poutine ɲɛda lajɛ n'i ye kumaw kɛ i tɛna senti a la yɛrɛ quoi k'a fɔ ko dɔ kɛra ko min y'a tɔɔrɔ ko min m'a tɔɔrɔ ko min y'a tɔɔrɔ et je suis sûr que ninnu fila bɛ nin gérer u ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni escalade wɛrɛ a fɔ ne de y'a f'i ye parce que en dessous nin ko in kɔrɔ Sissoko nin ko in kɔrɔ Venezuela ko in bɛɛ kɔrɔ mɔgɔ bɛ ka Russie kɔrɔ Russie tɔgɔ ka ca la mais jamana minnu degunnen don a la kosɛbɛ jamana minnu viselen bɛ a la kosɛbɛ c'est la Chine et l'Iran parce que Venezuela pétrole a bɛ bɔ a bɛ taga Chine
Venezuela pétrole a bɛ bɔ a bɛ taga Iran o jamana fila de viselen don kosɛbɛ hali ni Américain ka explication jateminɛ i m'a ye o y'a fɔ a kɔnɔ parce que ko navire min to ka pétrole labɔ k'a bɛ taga n'a ye k'a bɛ taga n'a ye Iran olu de i m'a ye sɔgɔmada na information dɔ bɔra Chinois kan Venezuela ko in a bɛ digi mɔgɔ min na kosɛbɛ min ka nafolo bɛ tiɲɛ kosɛbɛ sɛbɛ c'est la Chine parce que pétrole 80% bɛɛ kun taga Chine de wa Chinois de investira yen olu de ka nafolo bɛ yen olu de ye juru don ka fɛn caman kɛ c'est eux les premiers visés wa nin ko in fana kɔrɔ Trump bɔra waati min na ni ye Venezuela ta ka lajɛ vice-présidente min ni a kɛra président ye Sisoko o bɛ ka bɔ a bɛ ka tabali gosi a bɛ ka kuma caman fɔ a ye Maduro kɛta ka mɔgɔw bila ka bɔ ka manifester an bali min na Trump bɔra ka annonce kɛ ko a ye l'aide ta ale Trump ye a ye l'aide ta olu Américains ye ko Américains ka sanction bɛɛ pétrole minnu kan Venezuela k'u bɛna a bari ko $30,000,000 fo ka taa se $50,000,000 ma k'u bɛn'o di Américains ma c'est là où ne kunkolo in dimi quoi parce que ne ko n ko aw jɔ dɔɔni quoi parce que ne bɛ kunun m'a f'i ye déclaration minnu bɛ kɛ hein publiquement et manifestation minnu bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛ kɔrɔ et ensuite n'i taara dugumana lajɛ dirigeant kura ninnu o acte minnu posé ani u discours minnu tenu Sisoko kelen tɛ n'i bɛ o ko la i t'i hakili sigi o de la ni ko ɲagamina quoi n'i donna jama la kana kuma dɛ kana gɛrɛ mɔgɔ la i b'u bɛɛ de observer k'a lajɛ quoi parce que ni Ala ma jan kɛ e taatɔ la k'e bɛ taga dɔ dɛmɛ quoi i bɛ taga gɛrɛ min na i bɛ taa kuma min fɛ dɛ i bɛ taa ɲɛfɔ min ye dɛ i b'a sɔrɔ wale yɛrɛ de ye top ye quoi wa nin ko in kan ka ta ni hakili ye Venezuela ko in depuis a daminɛ i b'a dɔn n y'a f'i ye n ko Maduro kɔni livré la i b'a dɔn dɛ n y'a f'i ye n ko livré la ni kotigi m'a pan n'i pan i pan ko fila dɛ autorité kura ninnu bɛ togoya min na k'a bɛ Maduro minɛ fo bi u ma mɔgɔ minɛ ka don kaso la arrestation kɛra alors que nin tɛ se ka kɛ ni trahison t'a la alors que olu minnu yɛrɛ y'a kɛ olu yɛrɛ ko k'u ye corruption de kɛ ko trahison de kɛ k'a kɛrɛfɛ mɔgɔ minɛni senfɛ mɔgɔ min sara mɔgɔ 40 bɔ kunnafoniya dɔw yɛrɛ y'a jira ko Maduro ka garde rapproché k'u ye mɔgɔ min faga la k'a bɛ se mɔgɔ 30 ka tila ka kan bombarder n'a fɔra ko complices b'o la sanni t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw minɛna n'a tila ni manifestation kɛra ka Américains dénoncer manifestation kan ka kɛ fana ka ko in fana ka complices dénoncer wa manifestant